mantika Muhammadul Bashir sallallahu alaihi wasallam jomin do ni sella ka shiya kilimpe Allah ta'ala be sedi ka shiyata ambade alislamu aw mbaka dum bilibili baddo de segere no togo ko kalo kle kononto no togo ka foko kalo kle tan ka boni kalo la no de togo ka foko jomine angan hakili toala nafla sungelari ma chugo chugo ite tenensun ite ala musasun kalo kle sabasun amano gaima ngani dum munum bina san kono shiye kilin ejija nunu kana nakatemeti ina fofoi make e kala batola ijotina yala ay ashura donyini akasu kile kononto ni madese o fene donyini ikasu kadaka here bilibili bacca man forala ala ka ciden fe sallallahu alaihi wasallam nin kaloni abe ma hakili jigi fenwere la o fenwere munyi o de nin kalo nan yanjija ala kuma dola aw mina bonya bilibili ba were fene soro nanka ala batu ba were misalala ande la ka fawi ngo jaka boli ngo kalo taala jaka boli ngo don taala nga jaka chama mbe boka benini kaloyi jaka chama abe boka benini kaloyi parce que ni sa le maraka badro chama me nyeshi jaga bom o korote ko ni kalo to ko jaga bo kalo de sharia la sungalo be hiji ke kalo be me jaga bo kalo te yende wala kalo te shilame ya kono mun to ko jaga bo kalo nga jaga fanchama mbe boka benini parce que sa le mara chama mba ka jaga bo san kalo folola bara ya hakili to aka jagawla mishitigiw ayaw ka jagabo sagatigiw batigiw nyamme tigi manchan veya nga nyambe be mami mbolo ayaw ka jagawbo mami be ki commerçant e ka jagabo madama minen mimbi bolo ibaka commerce de ke e ka inventaire ke ni sayele mara ne ma fo e ka bonin kalo la de alaje ka sambele maka be kalo jumema e ka jagabo e kana bojiena ki to jagabo baliala amayima amayi kana foloma amayi mai kasini no ye ka kiyamai o bayira ni kaloni amise kan profiter fene nan ka jagaboy na benani mo min ka jagaboy angan hakili to al ashura de ni taswa de ni ambe muharram de kono no de fene jominei jurmu yafa kalu bilibili babba parce que kaloni to ko al muharram o fene ye la horoma kalu bilibili ikiji jani herebe kana takakida fendo baka do kaloni konna la na dun kono aya hakili to ala da aya hakili to ala ikabara jinyini sirafe kana jurumundo soroka ke yereka ambaka bwa kalama kwa ashura shu sisa chamambiti kodi ala ashura shu chamambiti ko burushi konna la ko jiwla duguba kono bajiwla nitri ko bajila aforo koni mogo suna de ka sanjurmun bebe yafa abaka do mogo kunna fene kuma ni foba do ve ko yani kasu nitiri ko bala ashura shu sankelembe jurmu ya famina sima bajila koli te toto jurmuna ka babe boyi noko abawe na kanga ke woni sahabawi wal manga ke wona la kraire sallallahu alaihi wasallam ni be sum mangele ya dewa wal mani be kanga hakilna de takado dine konnal ko lima fala de hali be chama ya ashura do be kaburu ziyara krengere ka benai da lutala de ashura do ite do ye kale dala me ashura do abe kale de tiganya koroko bi ashurai ne ma fo che ka kale dai harami ni ya dabo ala karala digeli kama me amma fanye ko ashura do ni kale da do ni ashura makrengre ni kalo dai wal ma ashura do ay nani yati medde unyanga mbulu dada ukunna kono kera ala be ya fama e ma be hina yati medde na kasura ashura kote kani be kren ka beni ashurai fem min fora ni daluba la ashura ko la o yesundi sun kele sun ala kray ni defani sallallahu alaihi wasallam me fen chaman fara la ashura kande anya be do fenena saw bugo yere jogun ka be na ashura murudi bu bolo bu yere tige kadaka ko ashura busambu bolo ne ke juru ku yere tige kambe ashura ponti be do bolo ku yere gengi kambe ashura mona parce que ala kram modi noy husaini sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu ka shedu shuara ka bi ashura e no de kala ko de kanga yere la jaba slame jume be ko husaini ka saya jariye o slamete husaini ka saya majiyam mashi kuma ta faka chuko saya ya sura fitna de kono de ngaw bela sara sa chuko mina majiyan shi amajiya slame shi
parce que alakira mɔden sallallahu alaihi wasallam denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye ale n'a kɔrɔkɛ fɛnɛ o sara ni sacogo la a ma diya n ye mais yala o ka saya de kan ka manifester an bolo bonya min b'a Ashura yɛrɛ la k'o bonya tunu aw kana sun ko dusukasi don do Ashura do ka kɛ kasi ye k'i yɛrɛ lajaba alakira ma nin fɔ an ye dɛ sallallahu alaihi wasallam a y'aw janto dɛ a fɛn ninnu bɛɛ ba ka don an ka diinɛ na ka taga ten a ma dabɔ i k'i yɛrɛ gosi a ma dabɔ i ka muru kɛ k'i yɛrɛ tigɛ yanni Fuseni ka faga n ko y'a fa faga o sa don i bɛ maa ye k'a yɛrɛ tigɛ yan n ko Ali fɛnɛ fagara de Ali ma sa a ka dilan sanfɛ o n ka taatɔ misiri la o ye muru kɛ k'a sɔgɔ a ma bɔ o de la yan n'o cɛ sahaba belebele ninnu n'a bɔgasiriki bɔra a la a bɛɛ fagara de Umar bin Khattabi yɛrɛ fagara misiri kɔnɔ de Usman bin Affan fagara sunkalo yɛrɛ de kɔnɔ a tilalen kɔfɛ a ka seli la nka o saya kana kɛ sababu ye ko an b'o manifester an yɛrɛ fɛnɛ ka muru kɛ k'an yɛrɛ fara k'an yɛrɛ sɔgɔ a ma fɔ ten o t'a kɛ cogo ye Fuseni ka d'an bɛɛ ye maa fɛn fɛn y'a juguya i tɛ Ala ka jɔn ɲuman ye bɛɛ bɛ Fuseni fɛ wajibi bilen parce que a bɔra mun na o ka d'an ye n'o ye Alakira n'a denw ye sallallahu alaihi wasallam mais o ye Fuseni faga cogo ma ɲɛ a ma diya an ye o kɔrɔ tɛ e ka Ashura bonya tunu i tɛ sun i tɛ Ala bato si k'o kɔnɔ fo k'o bila ka aw tɛ nisɔndiya n'o ye k'o ye dusukasi dɔ ye Fuseni bonyana cogo cogo a bɛ bonya na Alakira ye wa Alakira sa don o ma kɛ dusukasi y'an bolo Fuseni ta de bɛ k'a ye k'o fɛnɛ k'a dama laada ye kira sa don ye dusu tiɲɛ ye a denw sa don ye dusu tiɲɛ ye mais a jumɛn manifestera a si an b'a fɔ Alakira kɔni bɔra diɲɛ na a ma diya an ye mais ni Ala ye fɛn kɛ ka ban a ma bɛn maana Ala ye fɛn kɛ ka ban a bɛ diya i ye o diyara e ye sa o ma diya i ye Alahu Taala y'a kɛ Ala ka ciden fatura don min dɔ kɛra namara ye dɔw kɛra bobo ye dɔw yɛrɛ kɛra i n'a fɔ u kunkolo ka wuli dusukasi ko jumɛn silamɛw sɔrɔ diɲɛ na ka bonya ka tɛmɛ Alakira ka saya kan o ma kɛ nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ i kana ni muru ye k'i yɛrɛ sɔgɔ o kɔrɔ tɛ i kana ni nɛgɛ busan ye k'i yɛrɛ tigɛ jeli bɛ suru yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a ma dabɔ o kama a laban Ashura don laada dɔ bɛ kɛ anw fɛ yan laada jugu tɛ dɛ an dun bɛ ka commencer k'an ka fɛnw bɛɛ bila ko dalu t'a la Ashura don a bɛ taa bɛnkɛ kɔrɔ fura min kɛ baasi t'a la dɛ a dantɛmɛ de man ɲi parce que a bɛ kɛ an ka village ninnu na i b'a ye fɛn dɔ bɛ dilan village ninnu na anw ka maraka jamanaw kan an b'a fɔ ko tuhule u b'a dilan ni dɛgɛkun ye a takula tɛ mais a takula mugu ni fɛnw bɛ k'a ye u bɛ yala yala u b'a di maaw ma k'i hakili lajigi so kɔnɔna yɛrɛ la u bɛ dilan ka di maaw ma ko bi ye Ashura ye caman b'a fɔ ko san yɛlɛmara ka ban koyi kabini kalo tile fɔlɔ o de tun ye san tile fɔlɔ ye san yɛlɛma wɛrɛ tɛ sira la dɛ tile fɔlɔ de tun ye san yɛlɛma ye nka Ashura labɛnna o bɛnkɛ kɔrɔ furan kun bɛ kɛ hali villagew la sisan fanga b'a ka dɔgɔya e yɛrɛ bɛnkɛ walima i bɛnkɛ ka so i bɛ taa ni furanna ye i bɛ kɔrɔ furan kɛ o la i b'i jɔ ko a ye fɛn dɔ di yan a dɔw la o garijɛgɛ mana kɛ mun ye n'u ye saga d'i ma baasi t'a la u ye sɛ d'i ma baasi t'a la u y'u bolo don i kun u ye wari d'i ma baasi t'a la walima i ye lɔgɔ ta i nana bi nin bɛɛ kun bɛ kɛ walima muso ye ji ta u nana n'a ye k'aw hakili to sinji la nin balimaya a dabɔra de kama e min bɛ taa bɛnkɛ kɔrɔ furan na kangari bɛ da i ye i fana kana dan tɛmɛ dɛ dan tɛmɛ ye mun ye n'i taara ayiwa n nana o kɔrɔ furan a ye bɛnkɛ kɔrɔ furan fɛn di yan n'olu ma fɛn di ye k'u ka saga sirilen ye dɔrɔn k'o foni ka taa n'a ye n'i ye bere min sɔrɔ i kɔ la i yɛrɛ don o la ɲini dɛ o ma fɔ a la dɛ i ye minnu ka so fura olu de b'a bɔ diinɛ n'u ŋaniya la k'a d'e ma e yɛrɛ ka fɛn dɔ ta ka taa ni ka mɔgɔw ka mobili tile ta ka moto tile ta n'aw ma wari di n t'a di o ye dantɛmɛ ye dɛ fɛn dɔw bɛ yen u ka ɲi mais n'an y'a dantɛmɛ dɔrɔn a bɛ kɛ haramu ye i ko sinankunya kulonkɛ sariya ma baasi y'a la mais ni nenniw ni dangaliw ni kojumajugu fɔw yera la dɔrɔn sariya b'a fɔ a y'a lajɔ n'o tɛ dɔwɛrɛ si tɛ ka adamadenya diya ɲɔgɔn bolo ka sinji diya ɲɔgɔn bolo aw hakili ka to ɲɔgɔn na balimaya la a dabɔra o de kama an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye sinji tugu cogo ɲuman Ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye Ashura caman bɛ Ala bolo Ala ka don an garijɛgɛ la Tasuwa caman bɛ Ala bolo Ala ka don an garijɛgɛ la san caman Ala ka don an garijɛgɛ la ka don an garijɛgɛ la ni kɛnɛya ye ka don an garijɛgɛ la ni limaniya ye ka don an garijɛgɛ la ni sannayɛlɛ ye an b'o ɲini masaba Ala fɛ a ye maa minnu sɔrɔ bana la Ala ka kɛnɛya d'u ma a ye maa minnu sɔrɔ gɛlɛya la Ala ka lafiya d'u ma an balima minnu bɛ jamana kɔ ka wari ɲini na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u ɲuman segin ka n'an sɔrɔ yan Ala ka lafiya bɔ da d'u ma gɛlɛya bɛ fɛn fɛn k'a ye an ye bɛɛ ta yira Ala la Ala ka nɔgɔya di bɛɛ ma
anw ka jamana yɛrɛ palon na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana tile Ala ka jamana tile Ala kana janfa ti si ka janfa se an ka jamana na Ala kana jamana to janfa la Ala kana to janfa la fɛn minnu na ɲininen bɛ ni jamana nin ye ka senkɔrɔma cɛ Ala k'an kisi ka b'u bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma Ala ka jamana nin jɛya ka tɛmɛ a kunnama kan Ala k'an yɛrɛ ka limanaya yɛrɛ ka banba ka tila ka sabati ka mafantiya ka dusukun nɔrɔya ka ɲɛ da Ala ka ciden ka sallallahu alaihi wasallam fi jannatil firdaus wa ma dhalika ala Allah biaziz wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.